Fleba ni alameba u ka bela jelen fo ka bela jelen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye mɛ kalo tile fila sanba fila ani mugan ani wɔɔrɔ bi tilega in na an na taa Tunbutukaw fɛ yen min ye Kulukorokaw ka cɛdenw sera ka baara min kɛ biennale hukumu kɔnɔna na an na o jaw yira u la jamana kɔnɔna na sa kibaruya min bɛ couvre-feu k'a banna Bamako min ye wulikajɔ caman kɛra Wolomasiri tabaw fɛ Hɔnborikaw fɛ Gurumara Rus ka taa se min ye jamana yɛrɛ Kidali fanfɛlaw la an na an da don o bɛɛ la Sangafo ale bɛ senna ale ni maaw hakilina yiraw minisiri Cɔnɔ Umar As Jalo ale ye laseli dɔ kɛ Sajo ka sanga kɛnɛ kan an na o da tulo ka nanzarakan don kuma la kumabaw ye nin ye wulikajɔ ani cɛsiri Falaye Keyita ka kumaw la s'aw ma aw balimakɛ a n'aw denkɛ Kasim Tarawele. Kabi kunungo nɛgɛjurukan dɔ ani kuma dɔ ale bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɛgɛla Kati Bamako ye banbanciwale ɲugawale kɛbaaw k'olu dagalen don o kan nɛgɛjurukan in sera an ka Wolomasiri tabaw ma u y'a minɛ k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lamɛn ani ka wulikajɔ kɛ yɔrɔ mun fɔra ka t'o bɛɛ lajɛlen nɔbɔ armée u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kati ani Bamako n'a lamini ani nɛgɛla sira fɛ maaw ka u hakili sigi maaw ka u ka baaraw kɛ kibaruya min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu y'a sɛgɛsɛgɛ k'u bolo da ko tiɲɛ kan fɔlɔ maa min ye kumakan in bila a m'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ a m'a jamu fɔ o tɛ gasi ye ko faamuyacogo ye o bɛ se ka kɛ o ye nka n'i y'a ka kuma lamɛn i b'a ye k'a fɔ a bɛ ka kuma minnu fɔ ani daluya minnu b'a da olu cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji a fɔlɔ ye mun ye ale ko maa 500 olu bɛ moto 1000 kan ko olu bɛ ka munumunu salo kɛ nɛgɛla n'a lamini na a ka kuma faamubaliya belebeleba yɛrɛ ye min ye maa 600 olu ko olu fana bɛ moto kan maa 2 fo ka taa se maa 3 ma moto kelen sanfɛla la n'i y'o jateminɛ sa se maa 102 ka taa se maa 108 ma kuma kelen kɔnɔna k'a sɔrɔ a daminɛ na ale ye maa 5000 fɔ a ɲinɛnen don o kɔ waleya in ani mɔbili minnu fɔra olu bɛɛ lajɛlen ka se ka munumunu nɛgɛla ni Kati ni ɲɔgɔn cɛ k'i kunda Bamako kan ko o ma ye o jɔjan fɛ Wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u bɛ se ka min fɔ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la sabula ko in kɔnɔna na kuma dɔ bɛ yen ko min ye maaw n'u ye n'u tɛmɛtɔ n'u ser'i ma n'i ko ko Alahu Akubaru k'u bɛ i to yen u y'a ɲini dugudenw fɛ k'olu k'u da de u kana foyi fɔ ko n'olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa ko o kuma in n'o ye Alahu Akubaru in fɔli ye o bɛ se ka na ni hakili suɲɛ ye ka ɲɛsin dugudenw ma armée ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ sa bɛndɛgɛ mɔnna
u y'a yira sa k'a fɔ ko kuma minnu bɛ fɛn in kɔnɔ a darawuli barika ka bon sabula moto ninnu kan ka kɛ kilomɛtiri min kan o kilomɛtiri fana ka jan kosɛbɛ nka bɛɛ n'a ta wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ ka nɔnfɔnbɔ kɛ k'a yɔrɔ lamini ni a tɛnkudugu n'a bolomadadugu fo ka tɛmɛ o kan k'a bɛɛ lajɛlen salo u ka jateminɛw ye mun yira kuma kuncɛ la sa o ye k'a fɔ waleya in bɛ ka jatigɛ de ɲini a bɛ ka jasira de ɲini a bɛ ka fɛnw ɲini fɛn minnu bɛ yen bi ni olu laɲini sabatili o bɛ sɔn ka gɛlɛya wa min ye maaninfinw ye k'an fana ka hakili to an yɛrɛ la koyi kibaruya bɛ kibaruya la an ka n'u cari cari ɲɔgɔn ma an ka n'u didi ɲɔgɔn ma an ka n'u bila ɲɔgɔn kun an k'a bɔyɔrɔ ɲini an k'a laɲini ɲini an k'a dɔn a bɛ ka kɛ kun min kama yanni an k'a cari ka taa diɲɛ fɛ armée ko maaw k'u hakili sigi baara min bɛ sen na lakɔlɔsili bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw mana fɛn o fɛn fɔ u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa kɛnɛ kan wa misaliw caman bɛ yen bi bamakɔkaw yɛrɛ ye caman seere ani mali dugu caman y'olu seere nin waati laban in olu kɔnɔna na Falaye Sotigi Kuyate ale ko ko jamana ko ni foyi tɛ se ka sanga premier mai o kɛra kunungo min ye yanni ale cɛ an tun bɛ sanga kɛnɛ kan sanga min don ale ni sanga tɔw tɛ kelen ye o ye an ka cɛbale o ye an ka maa mafalenba in o ye an ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiri ani sɔrɔdasikɔrɔw ka minisiri Falaye ale ka janaja kɛnɛ ye o ye maa min don a fɔra fo k'a dɔnkala kari n'i y'a ta k'a jateminɛ Falaye min ye Mali an bɔra yɔrɔ jan koyi san 30 boli baaraw kɛcogo laɲiniw kɛcogo jamanadenw yɛrɛ ka ko faamuya cogo ani anw yɛrɛ ka ko labɛn cogo an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo di ka sɔrɔdasi daga ɲuman sɔrɔ Sajo ka miirina filɛ wulikajɔ ni cɛsiri k'o kɛ a fɛ yaasa a taara yɔrɔ o yɔrɔ kuma kelen min bɛ a da a ye anw dɛmɛ an ka se ka sɔrɔdasi cɛkuluw sigi an ka se ka cakɛdaw sigi an ka se ka baarakɛyɔrɔw sigi an ka se ka kanw bila sen kan min b'a to don nataw la an ka sɔrɔdasiw bɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye minɛnw ka ɲini ka di wulikajɔ ka se ka kɛ laɲini fanba ye min ye bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri o hukumu kɔnɔna na Falaye nin kuma kelen baarakɛlaw ka lafasajɛkuluw ye nin de ta kunungo ka baara kɛ ni a ye ka kɛ ni mɛnkalo tile fɔlɔ ye u ma damayira kɛnɛ sigi u ma yɛrɛyira kɛnɛ sigi denfilema ye a ko la u y'a kɛ tasibila ni miiri ye u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ laɲini labolo min kɔnɔna na bi k'o tɛ se ka kɛ o la an ka kɛlɛkɛcɛ minnu binna u ye dugawudon kɛ u ye ko Ala k'u dayɔrɔ sumaya bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye Falaye u fana ye faso cakɛlaw ye han baarakɛlaw don wa n'a ma ɲɛ k'olu ka ɲɛmaa nin sugu taar'i da kuma tɛ jamana jɔyɔrɔ mun d'a kan k'an ka dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana taga Sajo Kamara ani maa bɛ Falaye ni Ala y'u ka kalifa minɛ o la u ye dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman k'Ala k'o di maa minnu bɛ yen bi ni olu joginnen don Ala k'u segin u yɛrɛ ma yasa k'a fɔ Falaye nin waati laban in na jamana bɛ ka taa sira min ta jamana bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ olu yɛrɛ tɛna to ko a ko la koyi wolomasiri taba cɛbalenw baara mun bolodalen don u bolo cɛsiri mun b'u bolo laɲini minnu kɛlen d'u fɛ u y'a ɲini ka tɔndenw fɛ k'u sabati n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la n'a fɔra ko nin taasira in ti bɔ i ka sɔn o ma n'i taara kɛnɛw kan n'a fɔra ko nin ka sɛbɛn ɲinini fɛ i ka sɔn o ma n'i bɛ laɲini na sa Falaye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ an bɛ dabolo min na bi a kɛkun ye an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min o hukumu kelen kɔnɔna na fana armée fana bɛ ka baarabaw kɛ baara min b'a to dɔ bɛ fara lakana kan o de y'a to sa ko musalaha k'o banna k'o la pewu Falaye don nataw waati nataw yɛlɛmaw na kɛ maaninfinw yɛrɛ bɛ ka kunnafan ka fɛn o fɛn fɔ Falaye armée ɲɛ bɛ a bɛɛ la o la sa an dafɛ jamanaw maa minnu bɛ yen ni olu kɛlen ka degun ta ka ɲɛsin an ma an yɛrɛ k'an hakili to an yɛrɛ la fana fɛɛrɛ ni dabali an ka se k'o sigi sen kan yaasa cogo min nin degunba minnu bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo min na lafiya ani basigi jamanadenw ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na baarakɛyɔrɔ ɲɛnamaw kɔnɔna na Falaye nin kɛra kumaw la kumabaw ye kunungo baarakɛlaw ye tasibila ni miiri sigi min kan ka hakili jagabɔ kɛ hakili la a dɔw na se faamalakaw ma u yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ k'u ni jamanaden fanbaw u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin baara ninnu kɔnɔna na Falaye kunungo Cour suprême ale yamaruya kɔnɔna na sabula sɔrɔdasiw ka Falaye sɔrɔdasiw ka kiiriso ale tɛ cour d'appel nɔgɔn na koyi Dagabana Adama ninnu ani Ture ninnu
ani procureur tɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu de bɛ Balogo Guindo ka yamaruya kɔnɔ olu ye près la cour d'appel de Bamako ye mais tribunal militaire ale ye près la cour suprême de Fala ye sabula nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye Fanda ye o la sa min ye procureur min bɛ yen le procureur près le tribunal militaire ale bɛ wele ten de ale de ko kunungo a ka bataji bɔli hukumu kɔnɔna na ko Bamako n'a lamini Mali cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ ko olu ka parquet militaire n'o ye sɔrɔdasiw ka procureur ye ko ale ye ɲinini dɔ dayɛlɛ k'a sababuya kɛ Bamajɔli ni ka walekɛbaw ye bingali min kɛ an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 26 ani Mali fan caman fɛ ani Bamako k'a da ka wuli a n'a ɲagata o sera wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma Fala ye Bamako b'o la Kati b'o la marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen caman bɛ o la min ye Sadio Kamara ka du an ka wolomasiri tabaw ka ministre o fana b'o la Fala ye ko sɛgɛsɛgɛliw kunfɔlɔw ka kɛ ni waleya in ye k'a y'u bolo da daluya ka daluya kolo girin daluya min b'a yira sa k'a fɔ ko min ye janfan tun bɛ ko in na kosɛbɛ janfan min ni sɔrɔdasi dɔw sen yera a ko la Fala ye sɔrɔdasi dɔw b'a la olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan dɔw fana labɛn kelen don olu bɛna gɛn ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan ani dɔw bɛ bi olu sen yera ko in labɛnni na a wulikajɔ n'a cɛsiri a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ka ɲɛsin u yɛrɛ ka ɲɛmaaw ma Fala ye o kɔlɔlɔntan tɛ wolomasiri tabaw y'a yira fana k'a fɔ n'o y'u ka procureur ye ko min ye politikimaa dɔw k'olu sen yera ko in na Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye Umar Mariko u y'ale ta tɔgɔ ma ko min ye Umar Mariko ye n'o ye docteur Umar Mariko ye Fala ye procureur ka sɛbɛn kɔnɔna na a ko ko Umar Mariko sen bɛ ko in na wa min ye janfa in labɛnni ye k'a sen yera a la procureur y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka sɛgɛsɛgɛliw a ka wulikajɔw o sera maa fɔlɔ min ma o ye Alassane Diallo ye n'u b'a wele ko Abedi ale ye sɔrɔdasi ye min kɛnɛ ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan wa wulikajɔ in yɛrɛ senfɛ ale yɛrɛ fatura wa a yira fana k'a fɔ ko min ye siganamaw yɛrɛ k'a ko sigi sen kan ni tɛgɛ da o dɔw kan o ye sergent Jaja Sojo ye ale ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati in na a bɛ baara la adjudant Musa Jane ale ye sɔrɔdasi ye min fana bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati in na min ye adjudant chef Mamadu Keyita ale fana ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɔrɔdasiw ka baara la Soyiba Jara ale ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Fala ye ni maa naani ko tɛgɛsira ka da ninnu kan procureur y'a yira sa ko ni maa fɔlɔ minnu welela o kɛra bonya ni karama ni bonya la ka ban dɔw bɛ aw ka kibaruya dilaw min ye service de renseignement maaw u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin ko in na ka se ka kibaruya sanumanw sɔrɔ ko k'u fo o la wa k'a b'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ani maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Fala ye ko nin baara in sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ to sen na wolomasiri tabaw ka gun kan o ko hukumu kɔnɔna na ko waati ni waati a na kibaruya di bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama procureur ko k'a bɛ faamuya ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruya in ale la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la k'a cari bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Dugutigi ni wari dafara e pa ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye depuis ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a ka ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma, Keɲɛba, Kita. O ma ɲina Yoro di ka se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyan aw bɛ Falay kunungo mautura konogana no falay kabini tliga fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲininkali kɛ couvre-feu banna wa a ma banne su fɛ tuma min na maaw caman sera so an ye sɛbɛn sɔrɔ k'a yira k'a fɔ o y'a sɔrɔ an yɛrɛ y'a fɔ maa caman ko couvre-feu bɛ sen na an ye sɛbɛn sɔrɔ ko Bamakɔ couvre-feu ko a banna kabini jumadon o la sa min ye gouverneur ye n'o ye Bamakɔ gouverneur ye Ablaye Kulubali ale ko a bɛ Bamakɔ ka cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo u ka faamuyali ko ɲuman na nin ko in na tiɲɛ don couvre-feu banna nka an ye min lakɔlɔsi kunungo sɔrɔ Bamakɔ n'a bɔlɔw kɔnɔna na o ye k'a fɔ maaw ka bɔ n'u ka sɛbɛnw y'u bolo n bɛ taa i ka butiginin na yan o n bɛ na filɛ an ka duda filɛ nin ye o i ka sɛbɛn ta i bolo sabula an y'a ye k'a fɔ couvre-feu bannen don nka lakɔlɔsili bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ yen bɔlɔw minɛlen don min ye wolomasiri tabaw ye ani polisilakaw ka taa fara finitigilakaw bɛɛ lajɛlen kan u kɔni tɛ se maa ma nka min ye k'i ɲininka i ka sɛbɛnw na i na sɛbɛnw di moto taw na di mobili taw na di i yɛrɛ taw na di maa minnu b'i kun i na olu bɛɛ lajɛlen ta di o la sa k'u y'a ɲini bɛɛ fɛ Falaye ni maa o maa n'i bɛ bɔ Bamakɔ bi i ka sɛbɛn ka k'i kun anw ka da filɛ butiginin filɛ o t'a la dɛ a bila i kun i bɛ mobili kan o mobili kɔnɔ o i bɛ moto kan o i kɛlen don ka maa ta o sɛbɛn ka k'a tigi bolo o la fana an fana bɛ min ɲini faamaw fɛ Falaye u ka sɛbɛnko in fana filɛ u k'a lajɛ mɔgɔ bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min sabula biométrie ale ni carte d'identité kɔrɔlen ale ni sɛbɛn tɔ minnu bɛ yen u ka campagne daminɛ u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kunungo surɔ an ni maaw ye ɲɔgɔn ye Falaye polisiw ko sa n b'i dɔ t'a la dɛ wa minɛn minnu b'i bolo i ka mobili de bɛ woloma koyi ni saki b'i bolo moto k'a bɛɛ lajɛlen bɛ woloma k'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna lajɛ an kɔni a jaraw y'a bɛnnaw ma Falaye sɛbɛn kun b'an kun an ka mobili fɛnw kun dafalen minɛn minnu kun b'an kun minɛnw tɛ min bɛ se ka ko se maa ma nka an bɛ min fɔ maliyɛnw ye n'an k'an b'a fɛ ka lafiya Falaye an ka sɔn nka faamaw fana k'u jija k'u ka to sen na dɛ a ka bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ dɛ n'o tɛ kunungo couvre-feu yɛrɛ bannen y'a sɔrɔ maa caman taara so dugu sumalen kun don mɔgɔw y'a dɔn k'u to so k'a banna n y'a dɔn bi kɔni maaw na bɔ wa n'a bɛ bɔ aw ka sɛbɛnw ta dɛ Falaye hali denyɛrɛnin a ka sɛbɛn bila i kun parce que n ye min ye dɔnbagaya yɛrɛ de tɛ u bɛ k'a kɛcogo de y'a kɛcogo yɛrɛ ye parce que maliyɛn fana filɛ nin ye n bɛ karisa wele hali n'i ko ka chef wele ka sira foyi t'o la sisan chef wele t'a la chef yɛrɛ tɛ téléphone ta donc bɛɛ k'i ka sɛbɛn ka bɔ n'aw ni denmisɛnninw bɛ bɔ aw ka papier dɔ bila aw kun aw ka hakili to aw yɛrɛ la k'aw don waati n'aw bɔ waatiw fana jateminɛ parce que bi min bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ an bɛɛ de kama an kana fɔ fana k'an bɛna gɛlɛya ta ka don la nka ɲɛmaaw fana Falaye u fana ka sɛbɛnko in jateminɛ an bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min na lafiya la gouverneur kunun ale ye nin fɔ min ye Banbanciwale ni wale kɛbagaw ka ko laseli Faransikaw fɛ yen professeur Birema Fɔnba ale ye laseli k'a ko kan a ko yɛlɛma Faransikaw fɛ wale kɛbagaw ye wa ko min ye Faransi ye o ye ka kunnafonidilaw k'u kɔkɔrɔma don k'u senkɔrɔma don ka daluya d'u ma finitigi tɛ s'u ma min ye kiiritigɛla tɛna na s'u ma wa maa t'u tɛntɛgɛli ma u bilalen don baara min na n'o ye ka Banbanciwale ni wale kɔkɔrɔma donni kɛ Faransi jaw la a n'a télévision sow ka k'u ka taa n'a ye bi u ka taa n'a ye sini Falaye o la sa maa maa bɛ yen k'e bɛ kɔni bɛ jabaranin baara la e ye kunnafonidila ye i ka kow bɛ bɛn min ye cɛncɛnfu ka jamana olu la tɔɔrɔli ma min ye Birema Fɔnba ye a ko waleya minnu ka kɛ a bɛ fɛn minnu kɔ ko a yɛrɛ bɛ ka maaw yamaruya k'olu kɛ RFI France 24 TV5 n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni bɛ kɛnɛw sigi su ani tile Banbanciwale ni wale kɛbagaw kɔkɔrɔma donni yɛrɛ bɔra a la koyi k'u dɛmɛ ni kibaruyaw ye ka jaw bila u ka bolo kan ka wulikajɔw kɛ u ye k'u cɛsiriw kɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka bɛlɛ kɛ anw ɲimi ɲɔ la cogo min k'i b'o damandan de ye u ka télévision n'u ka kunnafonidisow kan min ye Fɔnba ye a ko k'i kan'u ɲininka dɛ ko kunnafonidi sariya ye nin ye dɛ i kana ɲininkali kɛ ko nin de ye kunnafonidi taabolo ye dɛ nka i kɔni i ka se
hakili jagabola i ka se mirinana i ka se ko kɛcogo la i ka photo sɔrɔ i ka jaw sɔrɔ i ka kuma fɔcogo sɔrɔ mun bɛ degun ta ka ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ma i bɛ se ka tɛmɛ n'i ka baara ye su ani tile faransi kɔnɔna na bi foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ bɛ si a bɛ tile ko an ɲɛ b'o min na nin ye an yɛrɛ kan ka wuli k'an jɔ an k'an cɛsiri an fana ka minnu bɛ yan olu fana ka se ka dɔw fɔ u ka se ka lakalili kɛ u ka se ka baaraw kɛ u ka kɛ lafiya kɔnɔna na a ka kɛ bonya ani karama ni kibaruya di sanuman kɔnɔna na an k'o kɛ k'u jaabi min ye fɔnba ye Birema fɔnba a ko ja jugu kibaruya jugu kuma jatigintaw o dilanbaw bɛ yen min ye fɛɛrɛw ye olu sigilen don sen kan fana a bɛ lase cogo min na laseli cogo la maaw bɛ se ka faamu cogo min k'anw b'a fɔ fɛn ma ko ye nkalon ye yan olu bolo olu ka baara kɛcogo don o nkalon n'o tiɲɛ anw de b'o ɲɛɲini k'o dɔn wa an yɛrɛ fana k'an jija an ka dɔ bɔ fɔliw la an ka dɔ bɔ jaw tilaliw la an ka bɔ a kɔkɔrɔma donni na sabula faransi kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi bi n'o y'a ka mugu juguba ye n'o y'a ka bɔmu atomiki ye a b'a dɔn k'a fɔ ko nansara kunnarijila ninnu anw tugulen d'u kɔ wa an tɛ far'u la fiyewu n'u ye fɛn fɛn fɔ an yɛrɛ bɛ tila k'a ta k'a di fɔ n b'a ko k'an k'an kɔlɔsi an bɛ waati min na o t'o waati ye an k'an cɛsiri an k'an jija ɲini Mali jamana fana k'a taabolo falen fɛn minnu bɛ fɔ an k'u kɔ kari ni daluyaw ye daluya kologirinw ye an ka maa banfalenw ɲini minnu bɛ se ka kuma in fɔ k'a fɔ ka ɲɛ fana yaasa an ka ko a ka kɛ tiɲɛ ta ye hali n'o y'a sɔrɔ olu bɛ tile ka nkalon ta ka d'an na a ko tiɲɛ an k'o da maaw tulo kan sabula an filɛ kɛlɛ min na nin ye bi o ye faransi ka wulikajɔ ye ka kunnafonidilaw su ka bila an ka jamana na wa a ma daminɛ bi fɔma ka fɔ la n'an m'an cɛsiri a tɛna ban bi fana fala ye halisa min ye Sadio Kamara ka soma yɛlɛmali hukumu kɔnɔna na laginɛkaw tun bɛ an fɛ yan n diɲɔ n'a ka maaw Mamadi y'u bila ka na fala ye ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye Amara Kamara ye ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ laginɛ fanga la min ye général d'armée Assimi ye a ye Guinéenw bisimila fala ye alamisa don k'u dangana min ye Mali kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ nin waati n'an dusuma kasalen don u nana ni sangafo sɛbɛn ye sangafo sɛbɛn min y'o di général Assimi ma min ye katikaw fɛ yen waleya min kɛra avril kalo tile 25 kuma in ye tali kɛ o la Guinéenkaw ka ministre m'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale fana ye kuma ta n'o ye docteur Mori Sanda Kuyate ye ka sangafo kɛ Mali jamana ye k'a yira sa k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya y'u bila ka na teliya la yaasa u balimaw u sinjiw u teriw an'u limanaw u ka se ka na olu kɔrɔ nin waati gɛlɛma in na Mali ni Laginɛ ka kelenya k'o tɛ bi ko ye wa olu minnu ye ɲɛmaw ye olu tɛna se k'o ban fiyewu sabula jamana fila ninnu bɔ ka gɛlɛn ɲɔgɔn na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Laginɛ ministre min b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna k'a kelen ma na jamanakuntigi nagakɔrɔ baarakɛlaw wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen bɛ yan Assimi fana y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin nali na ka na k'a ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin Mamadi Doumbouya ma k'a b'a fo balimaya ale ni sinjiya o la fala halisa o sangako hukumu kɔnɔna na Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo ale tun bɛ sanga kɛnɛ kan a ye laseli min kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma an k'a lamɛn an na tila k'a bayɛlɛma maaw ka se ka. Moi, Sadio, c'est pas seulement le ministre de la Défense. Hein? C'est un jeune que j'ai connu quand il était au 06 du Britannique. Hein? Ses aînés sont mes amis. Alors donc, je crois que c'est 30 ans après que je l'ai vu, il n'y a pas 6 mois, dans une cérémonie où on s'est serré les mains. Hein? Alors, et comme ça, brutalement, la faucheuse est là. C'est mal, ça fait mal. Mais c'est d'abord un soldat. Il s'est engagé dans l'armée pour ça. Alors donc, c'est pas étonnant quand cela arrive aux porteurs d'uniforme. Mais ensuite, il est croyant. On l'a dit, la mosquée construite, les témoignages des religieux. Alors donc, et pour le croyant, de telles morts atroces, dures, c'est le paradis qui est ouvert. Alors donc, nous avons cette certitude en tant que croyants d'être dans la douleur, mais d'être dans le réconfort, parce qu'on est des croyants. L'au-delà existe. Et donc, Sadio, c'est le paradis tout ouvert. Nous implorons Dieu pour que Sadio intervienne, pour nous autres plutôt, afin que nous le rejoignions dans ce royaume de Dieu, dans ce royaume céleste. Donc, condoléances à la famille, à cette vieille mère que j'ai connue, ses frères, Alou, Kardégué, Seiba et autres, Rokia, voilà, je suis là comme un membre de la famille. Voilà, c'est Dialoko, ale nalen kene ngaya balma srado
sabula ale ni Sadio kɔrɔkɛ o de ka di kosɛbɛ. Nin y'a san 30 ye ale no o bɛ teriya la kabi Sadio ncini ni a bɛ Prytanée na olu senkɔrɔ fala ye. A ko ko Sadio yɛrɛ ale n'a k'a bolo di ɲɔgɔn ma nin y'a kalo 6 ye o kɛra jamalajɛ dɔ senfɛ u ye ɲɔgɔn fo ko nka ko dɔgɔnin min don dɔgɔnin ɲuman don a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin denbaya ma ko Ala ka min ye a balimakɛ in ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. O hukumu kelen kɔnɔna na UEMOA n'ale jamana 8 ye sa olu ka olu ka wasadenw fala ye olu tun bɛ baro sigi la u ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen 39 na o tun bɛ ka kɛ Wagadugukaw fɛ yen. Babu kuncɛli la u ye sɛbɛn kɛ a fɔ min ma sa ko résolution Mali ale ka lakana ko ka fala ye u y'a yira sa ko olu dusu kasilenba u y'a mɛn k'a fɔ ko min ye wolomasiri ta Mali kɔnɔna na ko binkɛr'u kan wasadenw bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko fo a nana kɛ niwɔ ye maa min ni bɔra la kosɛbɛ o cayara nka min ta digilen don bɛɛ la bi o ye Sadio Kamara ye u bɛ dugawu kɛ sa Ala k'ale dayɔrɔ sumaya maa min bɛ yen n'olu joginnen don u bɛ dugawu kɛ olu ye. UEMOA maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛna janaja in u nana kɛnɛ kan ka na sangafo kɛ nka waleya in min ye wasaden ye ka bɔ jamana 8 kɔnɔ u y'a kɔn k'a yira sa ko tasibila u bɛna o kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ UEMOA CPI parlement maaw fala n'o ye wasadenw ye Fonoma Cheikh Ahmed Kulibali ale ye président par intérim ye. O hukumu kelen kɔnɔna na Mali ale maa minnu bɛ UEMOA kɔnɔna na fala n'olu tun bɛ taama na Wagadugukaw fɛ yen u y'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa an ka lasigidenso la ni o bɛ Wagadugu kɔnɔna na sanga sɛbɛn min dayɛlɛlen don ye Général Sadio ka kɛ n'ale ka somayɛlɛmali ye u taara ka taa u tɛgɛnɔ bila o la ka ɲɛma n'o ye Nasser ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan a n'an ka furancɛla wasabulon maa caman minnu bɛ taama in na Wagadugukaw fɛ u ye tɛgɛnɔ bila kɛ ka taasibila kɛ ka dugawu don kɛ ko Sadio Kamara ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Wolomasiri tabaw mɛkalo tile fɔlɔ fala ye u ka baaraw tora senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye armée ye ale kɔni bɛ wulikajɔ la o wulikajɔ senfɛ sa Mali ni Mauritanie dancɛ la pankurun kɔni ale ye lamaga kɛ lamaga in senfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye Irisilakaw ka cɛdenw ka taa fara AES taw kan ale ni Mali taw u bɛ wulikajɔ la Mali ni Mauritanie Mali ni Algérie dancɛ la Bamanciwale maa 200 moto 150 pick-up 4 u y'olu de gosi kunungo o kɛra ni wulikajɔ belebeleba ye wulikajɔ min kɔni kɛra pankurun kɔnɔna na Mali ni Mauritanie dancɛ la minɛn minnu tun bɛ ani maa minnu tun bɛ n'u joginna n'u tun taara u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ka kɛ ni bingali min kɛra yan u y'olu bɛɛ lajɛlen de dakolonci k'o filenkolon ci min ye mɔbili 200 la k'u sera ka mɔbili 200 la u sera ka 100 ani kɔ u y'o de nɔɔni min ye moto 150 Bamanciwale kɛba maa 200 ani moto mobili pick-up 4 o bɛɛ lajɛlen ni kɔni susura wulikajɔ in ale senfɛ jama yɛrɛkɛlen fala ye cɛden minnu bɛ duguma ko olu fana bɛ wasa don a tɔw la a kun yirala fana k'a fɔ ko maa tɛ se ka don kibaruyaw kun cɛnsɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ a fɔ min ma sa ko ka daw tugu pewu nka ko e ko man nkalontigiya wa taji ale donna kunungo min ye kabini sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 4 waati min ye Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen min ye kunungo juma o ye k'a yira sa taji citerni 830 o de donna an ka jamana kɔnɔ ko maa bɛ se ka fɔ tare armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o kɛra o sababu ye min ye pankuru minnu bɛ sanfɛ sa fala ye olu kɔni dara citerni ninnu ka sa ka na n'u ye DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin taji ninnu kɔni dilanli bɛna daminɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min fala ye an bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wulikajɔ kɛ tajiko in na a kalo 2 ye nin ye station ka dɔgɔ min bɛ gasoil feere a bɛ taa yɔrɔ min a ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn nin sɛgɛnba in nin wulikajɔba in sɔrɔdasiw tɛ se ka nin degun kɛ chauffeur citerni chauffeur ka nin degun bɛɛ kɛ ka na n'a ye ko ka taji feere maaw ma o gasoil tɛ ka ye station kɔnɔ bi ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ a ko la a mɛnna sen na dɛ a bɛ na taa ni ka segin ka bɔ ka na k'i bɛ n'i ka mobili ta i bɛna sɔrɔ u b'a fɔ k'a banna pewu donc an b'a ɲini u fɛ u ka wulikajɔ k'o la kunungo ɔmorikaw olu fana ka yɔrɔ la sa wolomasiri tabaw kɔni daga yɔrɔ min bɛ yen u sera ka o fana minɛ k'u jɔ n'o ye o waati kelen kɔnɔna na Gurumararusukaw kɔni ka dugudenw caman bɔra ka armée ale kunbɛn a ka donni na sabula a kun yera k'a fɔ bingali kɛra Gurumararusukaw fɛ yen bingali min y'a to sa n'u tun ye minɛnw ta ka taa n'u ye fala ye degun barika kun bonyana kosɛbɛ nka armée a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la
kunungo u sera kana Gurmararus kaw fe Gurmararus ale dugu ye min be tumutu kɔnɔna na cercle fana do cercle mun nafa ka bon kosɛbɛ bateau min n'a dafirila fala ye a kɛra olu de ka fanfɛla la ye an b'a fɔ sanko armée halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinanja kan wuli ka jɔ yaasa cogo min na baara bɛ se ka ɲɛ u bolo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ka taa Tɔnbɔkutu nin ye Burɛmukaw ye Burɛmu sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu tun bɛ patrouille fana na olu ye patrouille kɛ dugu kɔnɔna na k'a jira mɔgɔ la k'a fɔ ko basigi ni lafiya bɛ yen n'Ala sɔnna ma sini Kidal marabolo kibaruya minnu bɛ yen ka taa se Tesalit ni Agɛlɔg ninnu ma an na olu da jama bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na ka kɛɲɛ ni an ka sɔrɔtaw ye ani wolomasiri tabaa mana kibaruya minnu di ka se ka olu da maaw tulo kan laadiriya o kɔnɔna na. Fala yi bienali ale kɛra tumutukaw fɛ yen Mali marabolo bɛɛ lajɛlen tun bɛ 19 ka fara Bamakɔ kan ɲɔgɔndan don a daminɛna min ye décembre kalo tile 18 k'a kun cɛ a tile 28 ɲɔgɔndan in senfɛ marabolo bɛɛ lajɛlen ka seko ni ka dɔnko yira don min Kulukoro yɛlɛla kɛnɛ kan an sera ka ja minnu sɔrɔ Sadi Baba Alikayiru kɔnɔna na e yɛrɛ ka ja talenw don an k'o yira maaw la bi turu bɛ Kulukoro la. Jigi tauna maliko anta
koyuba anagamina malida unyagamina koyumamba na nyagamina yamina na nyagambila ko Hey!